Garibuke bina ala tɔgɔ dɔ di aw ma. Ala tɔgɔ min do. Mɔgɔ mɔgɔ n'i y'a ta k'a baara. Garizigɛ ko sira kan. Marise sira kan. Nafolo sira kan. Wari sɔrɔli telima sira kan. Ngali na ala bonya na o garizigɛ kelen ala b'o d'i ma. Ala tɔgɔ ye tiɲɛ ye dɛ. An ka dɔnnibaga kɔrɔ tɛmɛnenw, walijuba tɛmɛnenw, olu k'u sigilen don ala tɔgɔ min kan, min n'o de di diɲɛma ma bi. Ngali na ala bonya na mɔgɔ o mɔgɔ n'i bɛ gɛlɛya kɔnɔ, n'i bɛ tɔɔrɔ kɔnɔ, ni dekun de bɛ e kan, fantanya de bɛ e kan, gɛlɛya de bɛ e kan, n'i ye nin ala tɔgɔ in labaara, fantanya bɛ ban pewu, gɛlɛya bɛ ban pewu, dekun min b'i kan, bilahi a dekun bɛ wuli ka bɔ i kan. Madenw, a ye tugu ala tɔgɔ nɔfɛ. A ye baara kɛ ni ala tɔgɔw ye. A ye baara kɛ ni kuranɛ ye. A ye baara kɛ ni ala kumakan ye. Wallahi aw mako bɛ min na diɲɛ kɔnɔ a b'a sɔrɔ yan. Wallahi don aw kunna bɛ jaabi alijinɛ sɔrɔ. A ye bolitigiw to yen. A ye somajuguw to yen. A ye morijuguw to yen. A ye segin kuranɛ ma a ka baara kɛ ni kuranɛ ye. Balimakɛ malamuso, e m'a fɔ i mako bɛ nafolo de la wa? E m'a fɔ i mako bɛ garizigɛ de la wa? E m'a fɔ i mako bɛ tɔgɔ de la wa? E m'a fɔ i mako bɛ bonya de la wa? N karamɔgɔ ni ala tɔgɔ in lamɛn dɛ. Wallahi aba, gindo alimami kun sigilen don ni ala tɔgɔ in kan. Seki Amala kun sigilen don ni ala tɔgɔ in kan. Seki Ibrahima Ɲas ale kun sigilen don ni ala tɔgɔ in kan. Wa dɔnnibaga ɲuman si tɛ yen min sigilen tɛ ni ala tɔgɔ in kan. Aba i b'o ala tɔgɔ in dɔn wa? O de la ilaha illallah. La ilaha illallah. Ko magire foyi tɛ yen fo n'a kɛla ala ye. Allah. Kafiru ye nabi ɲumanw kɛlɛ nin kumakan in fɔli kama. Kafiru ye kiraw kɛlɛ nin kumakan in fɔli kama. Allah tubabu ye Seki Amala minɛ nin kumakan in fɔli kama. Ibrahima Ɲasi kɛlɛla nin kumakan in fɔli kama. Wa dɔnnibaga fɛn o fɛn bɛ yen sisan min sigilen don nin kumakan in kan, bilahi kafiru ɲɛtana ye olu de ye dɛ. Wa garibukɛ bɛ nin kumakan in d'i ma, sekere dɔ b'a kɔnɔ aba. N'i y'a kɛ garizigɛ ko sira kan, wallahi hali ni e si tɔ ye militi kelen ye, ala b'o garizigɛ d'i ma. Ala tɔgɔ ye wulibali ye. Dɔnnibaga lankolonw, dɔnnibaga kafiru, dɔnnibaga zonw, karamɔgɔ namaratɔw, olu de ye dɔnnibagaw tɔgɔ tiɲɛ dɛ. Aba fɔlɔ n'i kun donna an ka nin Maliba in kɔnɔ yan, ni kungo o kungo ye, ni gɛlɛya o gɛlɛya ye, ni tɔɔrɔ o tɔɔrɔ ye, bilahi Mali dɔnnibagaw ti dɛsɛ k'o ɲɛnabɔ. Mais an bɛ don min na i n'a fɔ bi, forokiya donnaw de cɛyala, kɔlɔsi batalaw de cɛyala, kumakɛlaw de cɛyala, Facebook moriw de cɛyala, YouTube moriw de cɛyala, réseau kan moriw cɛyala, o de y'an ka moriya tiɲɛ bilahi. Nka garibukɛ b'a kɔnɔnajɛya ka nin d'i ma. N balimakɛ malamuso, fɛn bɛɛ ti nkalon ye dɛ. Hali n'a y'a sɔrɔ fɛnw ti tiɲɛ ye, nka a bila i kunna fɛn bɛɛ ti nkalon ye dɛ. Garibukɛ bɛna min d'i ma, bilahi nkalon t'a la. Aba ni kungo dɔ b'i kan, ni tɔɔrɔ dɔ b'i kan, ni gɛlɛya dɔ b'i kan, ni dekun dɔ b'i kan, aba kɔlɔsi ta i ka don so kɔnɔ i ka datugu i da la. I k'i sigi. La ilaha illallahu, la ilaha illallahu. I ka wurudi siɲɛ 333. A bɛ faamuya? Siɲɛ 300 ani siɲɛ 30 ani siɲɛ 3. A b'a wurudi nin hakɛ la. E k'o k'i ka kamanagan dɔ la, walima i ka tɔɔrɔ dɔ la, walima i ka dekun dɔ la k'a lajɛ bani. Wallahi, suma wallahi, n'i ye nin kɛ dekun o dekun la, a b'a en tant que ala bɛ yen, bilahi o dekun bɛ wuli ka bɔ i kan. Dutigi o dutigi dumɛnna nin kan, a b'a e ka denbaya ti kasi kɔngɔ na. Dutigi o dutigi dumɛnna nin kan, bilahi wariko hami tɛ e ka denbaya sɔrɔ. Kungo foyi ti bi o dutigi kan, a bɛ dɛsɛ ka min ɲɛnabɔ. Wa mɔgɔ o mɔgɔ dumɛnna nin kan, e ti faamaw ka da kɔngɔ fiyewu. Kuma in bɛ faamuya? I m'an ka dɔnnibaga kɔrɔw ye wa? Aba olu de kun kunnen don n'u yɛrɛ ye. Wa hali faamaw de kun b'u sɛgɛrɛ. U bɛ bonya kɛ faamaw ye. Mais a si kelen tɛ yen min bɛ faamaw ka da kɔngɔ. Wa u kun bɛ nin kɛlima in de kan. Ni o de ye la ilaha illallah.
ni ne ye Sheikh Amara labɔ kaso la a bɛ faamuya wa ba ni dumɛn'a kan ka kalo damadɔ kɛ nin kan wallahi yɛlɛma bɛ don e ka ɲɛnamaya la sisan fa bi k'i kɔnɔ k'i tun bɛ k'i tugu de ni maa y'i dabali k'i to nin kan aba dabali tigi ye jɔn ye jɔn ne bɛ se ka dabali minɛ walima ka dabali tiɲɛ o de ye Ala faama ye o n'i y'a mɛn nin ye karisa sɔrɔ Ala de y'a latigɛ n'i y'a ye nin ma karisa sɔrɔ Ala de y'a latigɛ n bɛ nin kɛ ka karisa ta tiɲɛ Ala de sɔnna n bɛ nin kɛ ka karisa mago dilan Ala de sɔnna ne sigila o Ala tɔgɔ kan bilahi dɔnnibaga si tɛ yen min bɛ se k'i ka ko tiɲɛ a bɛ faamuya wa n'i t'a ju dɔn a ju yɛrɛ de ye la ilaha illallah hɛrɛ ma nin kumakan in dɔn a fɔla ko kalimatani kafifatani ala lisani sakilatani fil mizani ko kumakan fila a ka fɛgɛ nɛn kan mais a ka girin mizana kɔnɔ nin kalima in bɛ o cɛ la a fɔli dama bilahi maa ka n'i nɛgɛ ka bɔ nin kumakan in dɛ dɔnnibaga si ka n'i nɛgɛ ka bɔ nin kumakan in kan an bɛ don min na i n'a fɔ bi aba moriw ye kuranɛ bila ka Ala tɔgɔ bila ka Ala kumakan bila ka ɲɛsin dɔnnigɛrɛw ma min t'o si ye mais a y'a fɔ Mali moriw ye u ka sigi kuranɛ ma ka baara kɛ ni kuranɛ ye ka baara kɛ ni Ala kumakan ye bilahi Ala tɔgɔ ti dɛsɛ foyi la dugukolo kan ni Ala tɔgɔ ma min dilan dɔnni si tɛ yen k'o bɛ se k'o dilan mɔgɔw b'u yɛrɛ nɛgɛ o mɔgɔw b'u yɛrɛ nɛgɛ gansan n'o tɛ Ala tilalen don ko ninnu na n'i bɛ fɛ Ala ka yɛlɛma don ko la Ala wele ni a gindoli tɔgɔ ye somajuguw to yen ka morijuguw to yen kana don mori sitanɛ baarakɛlaw kan dɛ o de kama ne ye jɛka seere da diɲɛ bɛɛ ye o ye jumɛn ne ye n ko jɔn ne bɛ yen k'a mago bɛ nafolo teliman na jɔn ne ma da Ala tɔgɔ la k'e bɛ fɛ nafolo baara ka kɛ e ye e ka nafolo sɔrɔ ɲɛtugu ni ɲɛyɛlɛ cɛ aba an mago b'o tigiw de la bilahi ka nafolo baara kɛ kuranɛ jɛlen kɔnɔ ni Ala tɔgɔ jɛlen conséquence t'a la tɔɔrɔ t'a kɔfɛ dekun t'a kɔfɛ ka nafolo sɔrɔ karabali la suko ni dugujɛ cɛ bilahi a dalilu bɛ kuranɛ kɔnɔ ni moriw t'a dɔn u kana m'u kala la bilahi garibukɛ in ye dɔnni ɲɛɲini ne y'a ɲɛ dɔn wa o de kama m'a di aw ma fi sabilillah ni Konate tɛ i ti dɔnnibaga si sɔrɔ dugukolo kan min bɛ Ala tɔgɔ di aw ma i b'a fɔ Konate tɛ yen o de kama ne y'a f'i ye o namara tɛ ne ka baaraw la jafa tɛ ne ka baaraw la ne y'a fɔ nafolo baara direct k'a sɔrɔ conséquence tɛ min na risque tɛ min na duti tɛ min na aba n k'an b'a baara kɛ 50,000 ani sɛ jɛma den 3 mais i bɛ 15,000 sara fɔlɔ wallahi fantanw yatimɛw miskinaw bololankolow e b'a dɔn garibukɛ min bɛ ka kuma e fɛ a nata t'i ka dɔrɔmɛ ka bilahi kuma in bɛ faamuya n b'a kɛ e yɛrɛ dɛmɛni kama o de kama i bɛ 15,000 sara fɔlɔ ani i ka sɛ sɔngɔ 1,800 aba n'i tɔgɔ n'i ba tɔgɔ an bɛ baara kɛ ni suratul waqi'atu ye kuranɛ jɛlen kɔnɔ a ye diɲɛ dɔnnibaga bɛɛ ɲininka nafolo dalilu kuranɛ kɔnɔ aba suratul waqi'atu Ala a y'a fɔ Mali moriw ye u ka kalan kɛ c'est-à-dire mori kumakɛla ka ca mais a min galalen don o ka dɔgɔ dɛ i bɛ don mori 1000 kan min bɛ se ka ko ɲɛnabɔ aba a tɛ tɛmɛ 1 kan bilahi o de kɛn bɛ k'an ka ni jamana in ba tewu fo mɔgɔw bɛ ɲini ka tigɛ moriya la nka garibukɛ in bɛ min f'i ye aba bolitigiw to yen somajuguw to yen mori setanɛw to yen mori kɔrɔtibonaw to yen e Ala i ɲɛsin kuranɛ ma bilahi n kalina Ala la an bɛ nafolo baara kɛ n'i tɔgɔ n'i ba tɔgɔ ye ni kuranɛ sura jɛlen bilahi i bɛ nafolo mara a bɛ faamuya suratul waqi'atu don baara bɛ kɛ 30,000 n y'a fɔ diɲɛ bɛɛ ye anw ti wari bɛɛ minɛ maa bolo baara bɛ kɛ 30,000 i bɛ 15,000 sara n'i ka sɛ sɔngɔ an bɛ baara kɛ aba baara jaabi sɔrɔlen kɔfɛ i bɛ Konate ka wari tɔ sara ani se ye bonya min ye ka d'a kan ne y'a f'i ye n ko avenir bɛ ne la n ko de kama su ni tile mɔgɔw bɛ garibukɛ in wele u bɛ Orange Money suuru ne kun dɔrɔn o de kama ni ne wulila sɔgɔmada fɛ aba hali ni
de fara de bine ka crédit c'est-à-dire nga téléphone na pisi kan yani wula cɛ crédit min micini ma ka ca 5000 na ye wallahi abikanyana waati o waati wari de bi jigin ne ka Orange Money kan n t'a dɔn min y'a ci yɛrɛ wallahi chama a bɛɛ ye n ka client kɔrɔw ye dɔw bɛ weleli kɛ a karamɔgɔ n ye nin wari in ci ma i ka dugawu kɛ n ye karamɔgɔ n ye baara kɛ ye a jaabila n y'i ka wari tɔ ci ka tila ka dɔ wɛrɛ fara a kan wa n ye n terikɛ dɔ bila ka taa dɛ i ka baara k'o fana ye o maa joli joli nana yan o ka ca o tuma na ne bɛ min fɔ maliyɛnw ye u ka baara kɛ ni tiɲɛ ye u ka tiɲɛ lamɛn ka da tiɲɛ na ka baara kɛ ni tiɲɛ ye walayi n'o kɛla a ka hɛrɛ b'o de la dɛ mais n'a tugula la nkalontigɛlaw kɔ n'a tugula la mori kumakɛla ninnu kɔ Facebook la moriw nɔfɛ radio la moriw nɔfɛ walayi mini min b'i bolo aba o bi taa fu wa i mako tigi la o la garibukɛ b'i kuma kundala surunya yan aba n bɛ n ka téléphone numéro di o de ye +223 72 24 02 98 hakilila numéro in faamuyala ayiwa n bɛ segin a kan +223 72 24 02 98 aba n bɛ numéro di mun na sabu banti ni arnaqueur de cɛyalen don dɔw b'i ka émission ta dɔrɔn k'a kɛ tugu bari ye k'u yɛrɛ ka numéro sigi a kan a ye maa hakɛya minɛ a la danda la o maa hakɛya min ye wari dun ni Konate tɔgɔ ye a b'a dando la dɛ nka nin ye garibukɛ yɛrɛ ka numéro ye ni mako bɛ na n'i ye n wele nin na n yɛrɛ bɛ n ka téléphone ta quoi n'i m'an sɔrɔ i bɛ segin appel kan walima i ka vocal ci ma WhatsApp la appel ni WhatsApp dama n'i ye message ci fɛnkɛrɛ la an t'o lamɛn dɛ appel ani WhatsApp n'i ye vocal damadɔ ci n'o ma jaabi a b'a appel WhatsApp kɛ an b'i répond a bɛ faamuya o tuma an bɛ dugawu kɛ lamɛnbagaw ye ka dugawu ɲini u fɛ an b'a fɔ maa o maa bɛ k'an lamɛn nin waati in na bɛɛ lajɛlen k'i tigɛ jan garibukɛ bɛna dugawu kalan aba ala kira ko kisi ni nɛɛmɛ b'a kan a ko yatimɛ ka dugawu ti bi miskina ka dugawu ti bi kalanden ɲuman ka dugawu ti bi wa o bɛɛ dafala garibukɛ in na teku n'a y'a sɔrɔ yatimɛ ka dugawu bɛ minɛ garibukɛ ye yatimɛ de ye a bɛ n bɛ dugawu kɛ walahi ala b'a minɛ n'a y'a sɔrɔ miskina ka dugawu bɛ minɛ garibukɛ in ye miskina de ye n bɛna dugawu kɛ ala b'a minɛ ni kalanden ka dugawu bɛ minɛ kalanden min b'a karamɔgɔ janfa a bɛ n bɛna dugawu kɛ ala b'a minɛ ni ne yɛrɛ karamɔgɔ barika ye bilahi wa maa wɛrɛ ma garibukɛ in kala dɛ ne yɛrɛ fa de ye n kala ne fa de y'an ka directeur général wa ne kalanna ale ka kalanyɔrɔ la ka diplôme ba sɔrɔ a bɛ faamuya karamɔgɔ kunfin o ti ne ye dɛ tile kelen karamɔgɔ ka forokiya ta dɔrɔn k'a don i kana ko wa n kɛla seko ye o tɛ anw ye dɛ a bɛ faamuya o tuma na a y'a fɔ karamɔgɔw ye u ka dɔnni ɲini ka baara kɛ ni dɔnni n bɛ an badenw bila nin yɔrɔ in na n bɛ dugawu k'u ye bɛɛ lajɛlen k'i tigɛ jan an bɛ dugawu kala ni ala faama ka jɛn la ilaha illa anta subhanaka inna kunna minaz zalimin ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.